Balimao, très urgent et très bonne nouvelle. Bien lundi 10 octobre 2022. Malion ala sago aw sago ko mouvement Victoire et Gouloir à lancement officiel kara Segu ambe Segu ka bela jelen fo. Ambe porte-parole fo Segu Malion ou nouvelle folo yi. Ambe anga Segu bele yere. Ala anga mogoba Seko Lassana Kane ale de kera anga mouvement pareil Segu. Pour la première fois à Kado Djekulula, ambe Segu Kaufo. Que Dieu bénisse Segu. Ala ka barka do Segu Kaula. Mali anya nouvelle flana mu fana sura amuno fa na bi video en kadisa ngaya partager. Anya nouvelle flana mu soro. Ko kuma munu be ka fo ko Mali ko Burkina surasu ko Francis surasu benata Burkina e fenge lajine. Ko Francis surasu kan taka Mali ni lajine frontière la. Ko kuma en ko tienta la. Anyo information de surasu. Mais ni détail wéré o fana bora. Pour le moment, ko Guinée, Nyamoko ko Guinée président ko Francis Surasu ka taka Mali ni la Guinée frontière la ko ka to sécuriser. Ko kuma nye intoxiqué ko tien kelen ta la. Anyo information sur anison jalema bo fanyana bi. François ka tiedo mene ko Gauthier Twitter la beto ka galon te ka be désinformation da. Angen anta don Mali mogodo de ba kofe wa ou bien Ivoirien do de ba kofe wa ou bien français do wa. En tout cas désinformation borale de ka woro la aba koloshi. Malion, ou ye information do fana di tukuni amba fanga autorité mogo ngena ku koloshi ko rebel sema mogo be feka bo Kidali ku yuka ko rebel sema mogo yuka surasu la bo Kidali ku bena anga population civile de menaka wallahi sema est terroriste asimi u bena na oni Mali drapeau tenana aya koloshi sema la de rebel sema mogo ku bena bo Kidali ku bena ndeme wallahi billahi u bena complicité de ke meka tiye de fongena nous m'en deme ayanga fembe donga bala nous m'en deme ama fanga autorité ta moko yana ka kolosi nous na de donc oyo nouvelle yoroi ay nouvelle tellement do fana soro ko c'est là moko ka médiateur au bolé yanno ko Alassane Ouattara ala victoire de 10 Mali autorité ma président Assimi que Dieu bénisse le Mali anyo le fa bela jena na yaw kono je anyo ya ka jamana ala be barka do ala alibi ala kananga autorité ranso mo ala kambe le premier ministre par intérim Ablaye Maïga, Ablaye Maïga, que Dieu te bénisse. Alaka Shogel Nyumana, que Dieu bénisse Shogel Kokala Maïga, le premier ministre Shogel Maïga. Donc, Malion, ame boko nyefo bela jelingena, angantike di nyogoma. Anye information telemani munusoro, yananga do détail ou la. Koube ka réunion de ke. Oube ka réunion telemani de ke Abidja 100. Ko oube fait ka Burkina président koura ko ka poison. Ko Alassane Ouattara be ka docteur do préparer anye information soro de. Ko Alassane ka docteur do kube fait ko infiltrer kana Côte d'Ivoire et kana Burkina pour que Burkina président courant ben non Ibrahim Traoré Ibe ko fa ko no ma fa ko Alassane Ouattara mahakili masigi ko Mali ni Guinée ani Burkina ko lu be keleme ki tege nyoko mabi ko Alassane Ouattara kera gonkele na bladi bi ka jati keleme ka te shinoko ko Blaise Compaoré demuso do be no ko ni Alassane Ouattara ka généraux de be ka nyoko ko Blaise Compaoré demuso a to be ametla ka article kala. Donc, information bella jelen bi non. Donc, anya gros titre bella jelen kala. Si ça non, amena détail de 10 non. Kanya fo malien den bella jelen ngena. Ngan tege di nyoma, na tege di nyoma ala be baraka do jamana ina. Malien ame Segu Kaufo. Seko Lassana Kane. Anga mouvement Victoire et Gouloir à lancement bakera Segu kunu. Segu ka be pora, ame Segu ka be fo. Malien Segu Kauko. Ko élection te inde ko Assimi de beto président la ko Assimi te boy angana mouvement lancement ke vraiment anyana jara Victoire et Gouloir fama ko seba de be ka di anga surasu mabi an mouvement to bamanangana ko sebaya de be ka di anga surasu ma Victoire koro e sebaya di ko sisa sebaya de dira Mali surasu mabi antaro lancement de ke Segu Malion au nanga ja anga Segu ka yere ka u ye intervention munun kɛ amena Segu ka intervention kala aw n'an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko biye sini ala kale aw yɛrɛ ka Segu autorité morale bɔra ka kuma Gise an bɛ Gise fo Maliens an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ ko anw sɔnna anw jɛna n'a ye k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta ye anw ka candidat ye Ọmọdé náà wọ́n ikú kúrẹ́lẹ́ Assimi Goïta yà wọ́n candidat yẹ wọ́n ta ko kílẹ̀ o. Ɔ n yàrá mi nà ka jẹ élection na o kò kẹ́ ka fantanw dɛmɛ ka élection ko b'a la
Colonel Assimi Goïta Tana et Segu Tumana ina Bolivia ini Baraki ini Jabarajo ini Paramena ina Tamanai. Maliens ni Guissé ni Mangaye, les autorités morales de Ségou, Guissé, merci beaucoup. Allah ka baraka do Ségou Kaola, docteur Alaï Bokoum, Amara c'est la juriste chercheur, Taïrouba, Damagile Jawara, au fait déplacement que Nagli Toramoutou, Nagli Matoutola, que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse Ségou, Ségou Kabé, Ségou gouverneur, Ségou Moroba Bé, Ségou gouverneur, Ségou Karamoro, Ségou Kirjanyamoro, Ségou Kabé de Wula ka Faranyoka, Katara. Vraiment, quand démarre Barala, on va faire bravo à la population de Ségou. Oui, comment on fait un mot au Fanakala, Bella Jelenga Djekoura, Djenyo fait. Ségou Mokoroba Beboraka Kuma. Kanganji Jade Kangaklito assimilade. Ko politicien masigide. Kawa ko politicien placité Ségou. Ko politicien manataka Ségou. Ko Ségou ka be kodai kan garange mamunda bagoloka. Ségou ka ko koute politicien si reçoit. Ko assimi kelendron assimi ou rien. Vraiment mais Ségou ka fo. Anga mouvement toko flene atoko mouvement victoire et gloire fama. Ko seba de be anga surasu bulu ala ka dongo do duguje anga mouvement toko di. Donc antaranya lancement ke Ségou la sana kande belebele amba fo. Ambe Ségou mokoba befo. Ambe Ségou ka befo. Vraiment anyana ani force de changement bele be nan tege di nyogo ma kamali courage nyogo fait. Docteur Alaï Bokoum le coordinateur général depuis Bamako anga foli biye. Donc ambe bela jele fo. Malien angata bi nouvelle kalide. Donc ni kuye Ségou ka bolier. C'est ça, il y a information tellement de soro. Koube ka galone tike ka noro anga sorosu la. Malion. Ameno amena révélation bado di ke. Malion. Ka fo ongena. Ko ala debe ka seba di mali sorosu mabi. Utara galone tike Jeune Afrique konana. Ko anga sorosu. Ko lube oromina bi. Ko anga sorosu be. Ube ka désinformation min fla. Mwede fwana nga abela jeli nga koloshi. Mais yananga dola. Ko une réunion de haut niveau se serait tenue hier à l'hôtel Sarakawa au Togo, au bord de la mer. Un ancien premier ministre de Blaise Compaoré, proche de Damiba, aurait participé. Aïwa, Burkina Kao aya koloside, aya klito yerlade, oube ka ereyon djugu ke oro la. Koube fe aka président empoisonné Ibrahim. Voilà. Koube fe ka poison ke Ibrahim kono. Donc, au président, oube ko plan de tracé. Le président du Mali, le président du Burkina Faso, le président de la Guinée-Conakry, a oube ka ou tege di nyogoma. Koube ka information min bla, ko lajine kaou, ko Guinée président koko, makoronga sorosu bla ka taga, lajine ni Mali frontière la, ko tiente kuma ina. Ame orom na ko bi. Ante chini donde, ni elema fana dona la, ambe boko fana fo. Pour le moment, nye moun soro, ko tienta la. Ko intoxi de dou. Alassane Ouattara ka mogo dobe ka bo intoxi la, ka fenge fo. En même temps, français ka mogo, oube ka do intoxu de la samno. Donc, faisons beaucoup attention aux intox. Beki kolosi intoxu la. Ou ya galon tike kwa nora Mali surasu la o fana élément dobe amena o fana boko ira malien bela jelen ko me donc malien an angli to ayra la aya kolosi de o be désinformation di si ça amena boka élément do ira malien den bela jelen ko me ka ira ola ka fo ou ya galon tike ko anga surasu forona ko anga surasu ko olu ko anga surasu ni irisu ga surasu ko lube ka marfa chinyona tiente kuma ina bi tiente kuma ina shini malien meno perevu bako ira aula ayera ka surasi nyamogo do de kumana mesigi kumaninka malien den bela jere kan vokali partager de bien lundi 10 octobre 2022 très urgent ubeka intoxi munumbla comme Mali surasu ni irisu ga surasu ko lube ka kese chinyona tiente kuma ina bi tienta la shini
anga diripa nyamogoba bora ka kuma aw na anga je kula me ɲɔgɔn fɛ. Il est important de préciser quelques points. An b'an kɔlɔsi désinformation na. La désinformation an b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an kɔlɔsi désinformation na. Désinformation ye jumɛn ye? U bɛ to ka kibara juguw bila an ka armée ko k'an k'an kɔlɔsi dɛ an ka diripa ɲɛmɔgɔ ka kuma an ka diripa ɲɛmɔgɔba bɛna kuma a y'a partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ. L'intervention sur les médias occidentaux et précisément français, les velléités d'intox et de déformation. Voilà. Il y a eu l'intervention sur les médias occidentaux et précisément français, les velléités d'intox et de désinformation sur un prétendu affrontement entre FAMA et instructeurs russes. C'est du faux, c'est de la désinformation. Et il parle plutôt de Wagner. Nous avons toujours dit, les autorités maliennes, les autorités militaires, nous travaillons avec les instructeurs russes et nous le prônons et nous n'avons jamais travaillé avec Wagner. Et quant à dire qu'il y a eu des affrontements ou bien un affrontement en Songo entre les FAMA et ses instructeurs, c'est du faux, c'est de l'intox, c'est de la désinformation. Donc, et comme je vous le disais tantôt, les exactions sur les populations à Niaouro, à Bouni, c'est des velléités d'intox de notre ami, ancien ami, qui veut à tout prix distraire le Mali, les forces armées maliennes de leurs occupations, mettre la pression pour que la communauté internationale puisse s'accaparer de cette situation, parce qu'en parlant d'exactions pour les populations, ça va amener la communauté internationale à prendre le corps de cette situation qui est notoirement fausse, et c'est une occasion pour ces Français à vouloir amener la communauté internationale encore dans le giron Mali. Et alors nous protestons contre ces accusations. Elles sont fausses, elles sont dénuées de tout fondement. Et ce que ces forces n'ont pas pu faire pendant 8-9 ans, que les forces armées maliennes sont en train de faire en si peu de temps, vous devrez comprendre que cela réveille des velléités à vouloir mettre en cause cette montée en puissance des forces armées maliennes en nous amenant vers des exactions qui ne sont pas et qui n'ont jamais été. Vraiment, c'est pour éclaircir ces points. Malion, abela jele kuma imede. Ni ma bosegu tungara dade. Ni anga diripa armée ka communication me ko na o nyamogo ba de poraka kuma. Ko Fransi ka mediaw ani faso den jogo munu be ka baraka Fransiye ou be bo dongo don ka nga armée démoraliser ka kuma do fo mu me Malion sran ka fo ka nga surasu desera anga armée desera ante sangere koro ko mo do de bo barala ani Français ka mediaw anga surasu ko Malion ku kolosi kuma langolon folo be réseau sanfela la faso den jogu munu te Malion halalaw ye munu be bo dongo do ka mo jaw tike ka ke inafo ni Fransi te an satola de don ko ayaw kolosi o malangolo o mashi jugu nunu ga kuma wula u ba dabo akama de Fransi naka aka esclave aka jomunu Fransi jomunu me Mali konnana ani Afrique konnana u bede farale me ɲɔgɔn ka bi k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko fu ka Mali armée la gosi ko fu ka communauté internationale ɲado Mali la ko ka CPI ɲado Mali la ka Mali armée diaboliser ka Mali armée kɛ fagalikɛla armée ka Mali armée kɛ criminel armée ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini u bɛ ka taga fausse information de bila dongo do n'u m'a fɔ dɛ ko an ka sɔrɔ ka an ka avion binna dɛ u bɛ bɔ dɛ u bɛ taga kuma kalantanw fɔ kuma minnu tɛ fala kuma minnu tɛ bala Maliens an ka kɔlɔsi désinformation na an ka armée ɲɛmɔgɔbaw bɛ ka bɔra ka fɔ dɛ n'a armée ma kuma fɔ n'a y'a mɛn français ka RFI ni fɛnw na Mali surasiw kan
ayaw kolosi ngalon kuma de dun Mali denjugu dɔw be non olu fana ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka maliyɛnw ja tigɛ ka maliyɛnw ka yira k'a fɔ k'an ka sɔrɔsiw tɛ se dɔw bɛ bɔ don o don Mali sɔrɔsiw dɛsɛra armée tɛ se ni Faransi tagara an bɛ sa u bɛ mɔgɔw ja tigɛ n'o hakilinataw di donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i kɔlɔsi désinformation na faso den jugu minnu bɛ k'o baara kɛ ani Faransɛw ka médiaw u b'o baaraw de la dɛ maliyɛnw a y'aw kɔlɔsi dɛ n'u ye kuma fɔ aw kana da u ka kumaw la a ye to an ka armée kɔ l'armée malienne monte en puissance maliyɛn bɛɛ k'i da ka sinɔgɔ ko ŋɔmiyɛrɛla mɔden ni ala sɔnna ma an ka jamana in bɛ kan ta ye ni ala sɔnna ma an ka laɲini ala bɛna nɔgɔya an ye ala ye den ɲuman mun d'an ma n'o ye maréchal Assimi ye a bɛ ka maliyɛnw sago de kɛ fɛn mun bɛ maliyɛndenw arranger a bɛ k'o baara de kɛ o man di tubabuw ye maliyɛnw o tubabu kelenw de wulilen bɛ k'u jɔ bi u tɛ sinɔgɔ u tɛ da u tɛ fɛngɛ Assimi ye bila de dɔn u la u ye plan tracé Mali contre la a bɛɛ échouera ka ta CEDEAO la ka taga bila fɛn fɛn na u ye plan ta k'u b'a ɲɛsin Mali ma Mali y'a bɛɛ déjoué l'affaire des 46 mercenaires ivoiriens ko ivoiriens ka mercenaires ninnu ma bila dɛ u ma bila dɛ ko ivoiriens ka mercenaires minnu minɛlen bɛ k'u ma bila fɔlɔ dɛ an bɛ yɔrɔ na bi k'u ma bila k'u bila ko kuma tɛ yen fɔlɔ donc an y'o information de sɔrɔ à la dernière minute mɔgɔ minnu ko ivoiriens ka mercenaires bilara u ma bila fɔlɔ dɛ donc maliyɛnw an bɛna don détail tɔw la an bɛna révélation caman kɛ an ka segu marché minnu kɛra a photo bɛɛ lajɛlen filɛ an yɛrɛ y'a photo ye an ka segu taga la u ye fɛngɛ minnu kɛ a photo filɛ Victoire Gouloir la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ka cɛsiri la donc ka ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna aw kana da u bɛ intoxi minnu fɔ aw kana da u ka kumaw la dɛ u bɛ k'a dabɔ de k'aw n'a ka sɔrɔsiw bila ɲɔgɔn na a ye da aw ka armée la a ye da armée malienne na donc maliyɛnw information dɔ fana bɛ yen an bɛ n'o fɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ o kalama o ye information jumɛn ye o ye k'a yira aw la k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi ayiwa ko Burkina Faso a ye nin yɔrɔ partager Burkinabɛw ka sɔrɔ dɛ mais yan'an ka na o la il y a une longue histoire entre le Mali et le Burkina a ye Thomas Sankara lamɛn fɔlɔ yan'an ka taa ɲɛfɛ. Tous les ennemis du Mali, les vrais ennemis du Mali, les ennemis du Burkina, tous les ennemis du Burkina. Thomas Sankara aussi, il n'a même pas cité le nom de Côte d'Ivoire dedans. Donc Thomas Sankara est Mali Kanoudi. Les ennemis du Mali à bas, on a la mettre. Tous les ennemis du Mali, les vrais ennemis du Mali, les ennemis du Burkina, tous les ennemis du Burkina. Donc Maliens, on va te mener quoi faire Kabala. Koube ka plan de tracer, Koube Burkina président Kourami Sigilembe, Koube fait ka assassiner di. Au plan a baissé mene flé, mena ira Malien den bela jelen kala menyo fait. Donc plan ye jumenye, amena plan boka ira bela jelena. Voilà. La réunion de MP et alliés de la nuit du 8 octobre décide d'évincer le président du Burkina Faso et placer une femme civile, Rosine ou un colonel acquis à leur cause, ayant financé le mouvement association du 1er, 2, 3 octobre 2022. Actuellement, IB son groupe refuse d'être manipulé. La jeunesse burkinabé est invitée à faire barrage et placer IB comme président. Alors, burkinabé, on a sigilé, mais aïoulaka jodé, comme plan d'assassinat de bébé, non. Et très urgent, aujourd'hui, c'est 10 octobre 2022. Aïwa ko Alassane Ouattara ko réunion do kera Côte d'Ivoire ko Alassane Ouattara ka mogo ku be fait ko ka fenge présent mena article kala aw na be je kala de ñogo fait ko Côte d'Ivoire présent Alassane Dramane Ouattara ka réunion urgent do ke Côte d'Ivoire donc réunion konnana aya ira ka fo ko abena fenge de boy mena réunion fenge kala sano aw na nga je kala de ñogo fait réunion urgent mi kera Côte d'Ivoire ku be fait ko ka Burkina présent genga bo fanga la de ko plan de Bouboulou. Donc, à Eurofleni, très urgent. Voilà. Et réunion à Abidjan, invité par Alassane Dramane Ouattara, avec les généraux ivoiriens. Avec les généraux ivoiriens et 2 dames d'origine burkinabé. Information très sérieuse. Première réunion, les généraux ivoiriens avec le président Alassane Dramane Ouattara. Ensuite, il y a eu un entretien entre le président Alassane Dramane Ouattara
est la fille de l'ancien président Blaise Compaoré. Elle s'appelle Compaoré Imani Jamila. Imani Jamila. Ko Blaise Demuso dobere ko Imani Jamila. Ko ne Alassane Mbeka nyonye de ko be faire coup d'état ke Burkina Faso. Donc une dame qui s'appelle Madame Bougouma, à l'issue des rencontres, comme Mousso Flabé ou non, ko Imani Blaise Compaoré Demuso, ko Imani Jamila Compaoré, ani Mousso do fana be non, ko Madame Bougouma, ko ni Ivaron ka généraux be ka nyonye, pour ko bi se ka coup d'état ke ka tcheni ngenga boy, ko parce que ko Ibrahim misigile flé, ko Ibrahim ni Assimi Kadi, ko Ibrahim be fe ka nani irisu de Burkina, ko ka français o genga boy. Donc ko Alassane ga wuli rapidement ko ka fere sugu beke wala sa présent benno. L'information ne vient pas de moi, ça vient dans les sites burkinabé. Donc Burkina Info, si je ne me trompe pas. Donc Malion, à l'issue des deux rencontres, voici les ordres donnés par le président Alassane Dramane Ouattara aux participants. Le président Dramane Ouattara a demandé à son médecin, docteur Djabi, de rentrer en contact avec les médecins militaires du Burkina Faso pour un empoisonnement direct du président burkinabé Ibrahim Traoré. Or, ko réon bané ko Alassane Ouattara ka docteur dobeno ko okanga taka ko taka posne ko gidija Ibrahim aya koloside a information geni soro. Bon, donc c'est à vérifier aussi. Les généraux ivoiriens de faire en sorte de rentrer en contact avec les officiers généraux burkinabés pour étouffer, pour assassiner le président burkinabé Ibrahim Traoré. Les généraux burkinabés doivent tout faire pour que le président Ibrahim Traoré n'arrive pas à travailler avec les Russes. Madame Bougouna est la fille de Blaise Compaoré. Imani Jamila et Compaoré doivent faire en sorte de rentrer en contact avec la société civile burkinabé pour rendre la vie difficile au pouvoir du président Ibrahim Traoré. Le président Alassane Dramane Ouattara a prévu de mettre 500 millions à leur disposition. Il y a une information de Sorode. Ko Blaise Compaoré Demuso, oni Madame Bougouna, koluka moyen beke, koluku djidja, koluni Burkina Genou, société civile, kukata war doluma. Ku konna surugu kula muruti Ibrahim contrôla ko généraux fana ka moyen beke wala sa Ibrahim ni irisu kana barakede ko France kana gende ko il faut que la France reste au Burkina Faso. Donc le président Dramane Ouattara a demandé à sa ministre Kanja Kamara de rentrer en contact avec l'ambassadeur du Burkina Faso en Côte d'Ivoire pour qu'il puisse mettre la pression sur les ressortissants burkinabés vivant en Côte d'Ivoire de réagir contre le nouveau pouvoir de Ibrahim Traoré de Burkina Faso. Ko aywa, ko Kanja, ko ki djidja ka kumani Burkina ambassadeur mbe. Ibrahim, ye dami ba genga bo fangala, idjidja ka ambassadeur il faut mettre un nouvel ambassadeur au Burkina en Côte d'Ivoire. Un nouvel ambassadeur de Burkina Faso en Côte d'Ivoire. Celui qui est là-bas là, c'est peut-être il est vieux, il a été mis là-bas par Damiba, on ne sait pas. Il faut changer les ambassadeurs de. Aïwa, Ibrahim, le nouveau président du Burkina Faso, il y a un ambassadeur changé Côte d'Ivoire de. Vous pouvez faire un ambassadeur là. Donc, il y a un ambassadeur de Côte d'Ivoire qui a changé de. Donc, il y a une information tellement de soro. Donc, ko Alassane Ouattara be fait, ko ka problème de la c'est Ibrahim Traoré ma. Anya et Burkinabé au cas c'est tout de cas. C'est des Burkinabés qui m'ont envoyé. Donc, il faut Burkinabé au Ghana. Restons vigilants, serrons les ceintures pour que Barabise Kanya Tougamina, Moshikana découragé. Il y a aussi un message fort à lancer au peuple burkinabé et au peuple malien. Chers Maliens et Burkinabés, nous sommes obligés à nous unir. Le colonel Assimi Goïta et le capitaine Ibrahim et leur équipe ont fait le choix de restaurer la dignité et l'honneur des peuples maliens et burkinabés face au Babylone. Ce combat noble et salutaire est voué à l'échec tant que les peuples maliens et burkinabés restent divisés à l'intérieur comme à la diaspora. Mettons la patrie au-dessus de nos intérêts personnels. Soutenir la transition malien et burkinabé ne veut pas dire forcément soutenir
les individus ou soutenir les 5 colonels ou soutenir les capitaines et émissaires, mais c'est de soutenir les gouvernements des 2 pays. Nous avons fait un choix. Nous devons l'assumer et nous devons aller jusqu'au bout. Si nous portons les flancs, l'ennemi blanc s'infiltrera de nouveau pour nous marcher dessus. Donc, restons vigilants. Donnons-nous les mains les uns et les autres. Travaillons main dans la main pour que le Burkina Faso et le Mali puissent avoir l'indépendance totale vis-à-vis des criminels Macron. Donc, Maliens, au message de Kounoko, faut bella djelina, beki tege di nyogoma, force de changement mounou Mali kono. Jeunesse ou angan tege di nyogoma, Burkinabé ou angan tege di nyogoma, Guinéen ou angan tege di nyogoma. C'est le même pays. Donc, c'est l'Afrique qui gagne. Message moukouma moulou kafouangena bi, ode ni message yinye. Que Dieu bénisse le Burkina Faso, que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse la Guinée. Vive l'Afrique, vive les colonels, vive le capitaine Ibrahim Traoré, que Dieu bénisse l'Afrique. Akambe.